Ne bala lamɛnbagaw, Ala dangalen na aw ɲuman ye surika kɔnɔna la bi. À l'heure des infos pertinents, moi Dante, je fais mon analyse. Ne bala lamɛnbagaw, an bɛ kuma la heure min na, la peur commence à vraiment s'installer encore une fois chez les Occidentaux. Alhamdulillah. An bɛ kuma la heure min na, masa min Ala ye, tubabuw datuguna tunu kɔnɔ tuguni. E ko Wagner donna Belarus. Awɔ, Wagner est arrivé en Belarus. Eh Ala na kira, Wagner donna Belarus. Ne bala lamɛnbagaw, masa min Ala ye, sama donna ɲɔntu la, gɛnbaga t'a la. Tubabuw datuguna tunu kɔnɔ tuguni. Mais o kɔrɔ tɛ ko Prigojine ye mun kɛ, ko c'était des stratégies. Prigojine ye mun kɛ, ce n'était rien à voir avec des stratégies. N bɛ ka mɔgɔw ka kuma lamɛn halisa, mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ la ɲagami ɲagami ko in na. Il faut que les gens reviennent sur la terre. C'est pas la première fois que Prigojine a fait des erreurs. I y'a faamu, Prigojine ye erreur kɛ ka tɛmɛ nin ko kelen in na, et là, ça lui a pris 4 ans pour se retenir. C'est quelqu'un, il a l'habitude de péter sa tête. Donc il faut que mɔgɔw ka bɔ o de kalama. Donc premièrement, Prigojine ye molobaliya de kɛ. C'est un humain. Ne bɛ to k'a fɔ aw ɲɛna yan, n ko mɔgɔw kana adamadenw kɛ jinɛ wolosow ye. Nul n'est vulnérable. Adamaden, tant que i bɛ ji min nun na, i ye adamaden de. Bɛɛ bɛ fili, bɛɛ bɛ erreur kɛ. Mɔgɔ bɛ dimi, mɔgɔ bɛ furuku, mɔgɔ bɛ content, mɔgɔ ni muso bɛ kɛlɛ, cɛ ni muso bɛ kɛlɛ, i ni denw bɛ kɛlɛ, i ni, c'est à dire, adamaden, l'être est l'être. Kelenya, kelenya bɛnnen don Ala dɔrɔn de la diɲɛ kɔnɔ. Donc que cela mette, on doit mettre cette balle à terre. Donc qu'est-ce qui vient de se passer? Fo mɔgɔw k'a dɔn fɛnɛ ko Wagner ye fɛn min ye tuguni, Wagner n'appartient pas à Prigojine. En vrai dire, Wagner, c'est des milices et russiens. Comme tous les pays ont les milices. Et Fransi, Fransi, quand il Fransi, n ko Fransi ta b'a bolo. Han, Fransi de ta tɛ ko Légion, Légion, région wa région Légion de. Han, Mamadi Doumbouya ninnu bɔra yɔrɔ min na, o tɛ Fransi ta ye wa? Ɔ, n ko Amérique ta b'u bolo yan, CIA ta b'u bolo, i ye faamu? En même temps, Russie ta b'a bolo. Donc le mot Wagner, tubabuw de y'a fɔ k'a fɔ k'a fɔ. Komi a fɔra k'a fɔ k'a fɔ, ah, e Russie la fɛnɛ ko komi tɔgɔ in ka d'aw ye, an k'a ta dɔrɔn k'a gulo la, an b'a datugu an tu a kɔnɔ. Mais la réalité est quoi? Aw ɲɛ bɛ sɔrɔsi minnu na Prigojine kɔ nin ye tan, c'est des Russes, c'est des Russes d'origine. Donc mɔgɔ Russiw dun ka de olu ka diɲɛlatigɛ la, olu u kɛra cogo o cogo, mɔgɔ dɔw bɛ yen, il y a des gens qui vont être loyaux à Prigojine, mais mɔgɔ caman na, u tɛ se k'u ban u ka jamana la fo ka diɲɛ wuli, t'u bɔ u ka jamana la. Donc c'est ça la réalité. Donc de ce fait, et Wagner yɛrɛ sigira, Wagner ye Russie de ta ye. Wagner appartient au pays russe. Mais ce n'était pas le mot Wagner, c'est des milices combattants qu'on les paye pour aller défendre leur pays d'une manière à l'autre. Donc fanga dɔn de ko nin ko in b'o au niveau de la. Donc mun de la n bɛ ka nin bɛɛ fɔ aw ɲɛna? Parce que an bɛ kuma la heure min na sisan, Belarusi, u donna Belarus. Donc u donlen kɛra Belarusi, Prigojine n'est pas en commande, hein, que cela soit très clair. Prigojine ne peut pas être en commande de Wagner encore. O de ye o agrément de signé u ni ɲɔgɔn cɛ. U tun bɛ se k'a faga o, mais u t'a faga mun na? Parce que c'était un assassin. I b'a dɔn, farafin dɔrɔn de b'a ba ka den ɲɛnama la, tubabuw t'o kɛ o. Tubabuw t'o kɛ. E cɛ, cɛ, anw sɛgɛnnen don koyi. N ko farafin den de b'a dɔn k'a fɔ ko Asimi bɛ se ko la, k'a bɛ ka jamana jɔ wa, jamana jɔ hakili b'a la wa, jamana kanu b'a la. U bɛ tila k'a fɔ k'u t'o fɛ, k'u bɛ mɔgɔ wɛrɛ lasigi. Tubabuw t'o kɛ o. Quand tu as la valeur, le blanc value la valeur. Tubabu b'a fɔ o de ma ko des assets, des assets, des camarades. I b'a fɔ ko du terrain, plus a bɛ mɛn, plus valeur bɛ don a la. Donc et Prigojine, il a été efficace. Mission fɛn fɛn dira ma, a y'a bɛɛ kɛ ka ɲa. Mais problème ye mun ye dɔrɔn? Il a pété le crâne. Ne ka kuma tɛ dɛ. Wagner membre dɔ bɛ yen, o ka témoignage bɛ n bolo, n b'o k'a la sur carte kɔnɔ. Donc break news bɛ n bolo, n b'a k'a la. An bɛ tila k'o ka kuma bɛɛ décortiquer. A ka dɔn k'a fɔ ko ne ye mun fɔ aw ye au début, a kɛdenw su, ne de mɛnna ɲɛna yan, n sira ɲɛna don ka nouvelle d'aw ma en première heure. A y'o kelen de fɔ f'a ka hadamadenw bila mɔgɔninfinya hukumu de kɔnɔna la. A kana maa si kɛ jinɛ woloso ye, i ye faamu? Parce que farafin filɛ nin ye, ni hadamaden kɛra mɔgɔba ye, ka kɛ mɔgɔba ye, ka bɔ mɔgɔba ye, an bɛ hadamadenw bɔ hadamadenya sawura de la ka u ta ko f'an ka mɔgɔw kɛ n ka cɛ, jinɛw ni wɔkulɔw ye. Non, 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 non. Il a pété la crâne comme tout le monde d'ailleurs. Donc de ce fait, u tagalen filɛ nin Belarusi, Poutine de ko k'u ka taga Belarus pour que u kana cɛ faga. Mun na u taara Belarus? C'est ça qu'on doit se poser comme question. Parce que ne y'a fɔ aw ɲɛna 2 semaines avant que ce putain de connerie commence. La Russie avait déjà mis en scène ce qu'il voulait. I y'a faamu? Hein? Sego ye mun de fɔ? Sego y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko lui, il veut recruter les milices lui-même. Donc, qu'est-ce qui va être la plus manière, la meilleure des choses quand le monsieur te pète cette crâne? Donc, c'est de seulement récupérer les gens qui les appartenaient à la première place. Oh yeah! Donc, y'u ka mɔgɔ fɔlɔw de minɛ dɔrɔn. Ce qui, je veux dire, n y'a fɔ ɲɛna ko Wagner ye riche la ta de ye. U ye Prigojine de bila a ɲɛmɔgɔya la. C'est tout. Et il est bêtement riche. Il a gagné sa vie bêtement. Donc, sisan, Wagner donna Belarus sisan, tubabuw datuguna tunu kɔnɔ. Mun de la? Parce que a b'a dɔn Poutine ye nucléaire min déployé, o bɛ Belarus de. Donc, ni nana lajɛ tugun en termes de géopolitique, i bɛna ye k'a fɔ ko sisan u ka surun dugu wɛrɛw ciliw la k'a sɔrɔ u m'u yɛrɛ faga. Bon, ce qui va se faire, ce qui va se dire que Wagner bɛna baara kɛ Poutine yɛrɛ de bolo sisan. Ils vont travailler avec l'armée russe. Bon, certes, mɔgɔ dɔw bɛ kɛ a ka jama la et ils sont loyalistes. Mɔgɔ dɔw bɛ to a kɔ parce que adamadenya bɛ ten cogo de la. Mɔgɔ dɔw bɛ to Prigojine kɔ. Mais Prigojine kɔni filɛ nin ye, d'après tous les analyses, u t'a faga. U b'a garder en vie parce que c'est un asset. U b'a garder en vie parce qu'il a trop d'informations. Et puis hali o ka da o dɔrɔn tɛ, n'i nana lajɛ, soyons très honnêtes. Soyons très honnêtes. A bɛ ka baaraba kɛ Poutine ni Afrique. Il est en train de travailler. Ah, et Poutine sen bɛ Afrique niveau min na, n'a ko a bɛ Prigojine faga, ça va pas être de très bon, très bonne chose. Ça sera une intellectuelle de la part de Poutine. Donc, bien vrai k'a kan ka faga, mais u t'a faga. Tuma dɔ la, mɔgɔ ka mɔgɔ sugu dɔ bɛ yen, i b'a garder to vie la, quoi. I b'a fɔ moi, pour seulement faire tes affaires. Ça, c'est les décisions de business. Donc, ko b'o niveau de la sisan. D'après tous les analyses, ko b'o niveau de la. Mais nin tɛ ni siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye ka kɛ. Prigojine a pété le crâne une fois. Parce qu'il y a des années, Américains kelen ka avion bombardé, il y a des années de cela, o kelen a jamana nin tɔgɔ fɛnɛ la. Donc a jamana nin tɔgɔ la, a ye araye bila. A kelen ka araye bila, et contrat min kan ka di a ma et dans les pays de Syrie là, o ma d'a ma, o dira mɔgɔ wɛrɛ ma, o digira la. Poutine l'a mis à côté. Ça, c'est un membre de Wagner qui a dit tout ça là. O dira oligarque wɛrɛ ma. Donc ça, ce n'est rien de nouveau, mais cette fois-ci, il a déconné d'après les membres de Wagner. Mais olu ye kangari min da Prigojine ɲɛna, ko Prigojine k'a dɔn ko un riche va toujours rester riche. Donc Russie tɛ changer fo ka diɲɛ wuli. Mun de la? Russie t'a ka jamana janfa fo ka diɲɛ wuli. Olu n'anw tɛ kelen ye quoi. Olu t'u yɛrɛ feere mɔgɔ si ye. Donc ce qui se passe, les généraux américains commencent à s'inquiéter et les généraux de l'OTAN commencent à s'inquiéter. Olu ye mun de fɔ? S'il parvient à garder une puissance militaire efficace autour de lui, alors il représente une menace. Il représente une menace pour le flanc ukrainien le plus proche de Kiev. Donc, o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko, c'est-à-dire Belarus kɔnɔ sisan, a b'a dɔn sisan Wagner taara Belarus, o de fɔr'u ɲɛna. C'était ça le deal, l'art of the deal. Donc sisan, o militaires ninnu filɛ nin ye, c'est des gens qui sont trop forts. Les membres de Wagner ne sont pas n'importe qui. C'est des gens qui aiment faire la guerre. Mɔgɔ faga yɛrɛ de ka d'u ye. Olu tɛ mɔgɔ faga k'u bɛ taa guerre la dɛ. Olu bɛ mɔgɔ faga de parce que mɔgɔ faga ka d'u ye. U ye mɔgɔ faga in, u y'a perfectionné de. I faamu? Donc et les Européens commencent à s'inquiéter. Il y a un général, et Lord et Richard, et ale kumana, ale ko ko ni nin tora nin cogo la tan, ko vraiment ko c'est une menace, hein. Ko c'est une menace à l'OTAN. Ko c'est une menace à l'OTAN. Et c'est une menace à l'Ukraine. Ce qui est le cas alors. Parce que guerre in ma daminɛ fɔlɔ. Parce que tubabuw fɛ guerre in ka taga ɲɛ de. Donc guerre in bɛ taga ɲɛ, n'o de ka d'u ye. U tɛ se Poutine na. Le fait qu'il soit envoyé en Bélarus est un sujet de préoccupation. Ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko Wagner ye Poutine ta de ye. Sans le nom de Wagner, Wagner appartient à Poutine. Poutine y'a ka homme de confiance dɔ de ta dɔrɔn k'a bila a ɲɛma ka kɛ waritigi ye, a ɲinɛna a yɛrɛ kɔ. Janfanti kɔni, a ɲinɛna a yɛrɛ kɔ. Donc wari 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 ko yɛrɛ tɛ. Il est devenu un homme de ego. I faamu? Sinon, Prigojine, il est efficace, hein? Il est efficace. Avec la mission fɛn fɛn la, a bɛɛ kɛ ka ɲa. Kunkolo in de nana sa, kunkolo in nana chauffer. Je crois que c'est l'alcool qui l'a rendu comme ça. Il boit trop d'alcool. Gulɔ ma ɲi dɛ, excitant ma ɲi, n balima lamɛnbagaw. N t'a fɔ aw ɲɛna n ko parce que je suis pas, ne tɛ wajulukɛla ye, mais n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna. Quiconque veut bien vivre, il faut cesser, il faut laisser l'excitant à côté. N'i ka excitant tɛmɛna café kan dɔrɔn, n ka cɛ, n'i ye cɛ ye, tu peux aimer ta femme. Ni excitant tɛmɛn'o kan dɔrɔn, i y'i yɛrɛ faga. N bɛ ka kangari de da aw ye tan han, parce que n ka jamana ka di n ye, n ka jamanadenw ka di n ye. Il faut aimer ta femme, il faut prendre un peu de café, i ka jiba min, i ka seli, i ka sun, n'i ka diinɛ ye mun ye, o ka k'i ka diinɛ ye, i ka t'i ka entraînement kɛ. Il faut que i ka fɛn wɛrɛ de ɲini, fɛn b'a to i bɛ se ka to i ka cɛya kɔnɔna la, i bɛ to ka to i ka adamadenya kɔnɔna la. Mais n'i ta kɛ gulɔ min ni dɔrɔguta ye dɔrɔn, i sara, i bɔra i ba kɔ la ka bin. Ni dɔlɔ m'i cœur tiɲɛ, a b'i kunkolo ɲagasa. Ni drogue min i ka fatɔ ye, a bɛ ta tiɲɛ. Donc il faut vraiment laisser l'excitant. Mɔgɔba fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ et ni u ma excitant to yen dɔrɔn, u bɛ sa, excitant b'u faga. Donc pour que a ka yira ka yira la k'a fɔ Oumar Kone ko Prigojine a été toujours efficace, voilà l'exemplaire. Commentaire de Prigojine sur le renforcement des mesures de sécurité en Pologne. Je n'ai même pas atteint Minsk et la terre a, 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 pire a, et la peur a pire en Europe. Donc, ka yira la k'a fɔ que c'est un élément que Poutine va toujours garder et prendre soin de lui. Mais on doit lui traiter. A kunkolo de chauffera. A mɛnna guerre la, il a fait des parcours pendant des années et des années a joué a kan. Donc, a bɛ kɛ mɔgɔninfin na. Donc, il a besoin de thérapie. Mais ka cɛ in to dɔrɔn a balolen comme monstre, o ye stratégie de. Là, on peut parler comme stratégie. Ça, c'est des stratégies. O de ye stratégie ye. Mais les stratégies émotionnelles là, ça, ce ne sont pas des stratégies. Olu ye Africains ka stratégie de ye. I ye faamu? Non, mais quand on parle de ce qu'on voit, quand on parle de ce qui a été fait, n'a fɔra k'an ye mun ye, mun kɛra, k'an ka kuma o kan, ça, ce n'était pas des stratégies. Il a pété le crâne. Mais n'a fɔra ko sisan a taara Belarusi, u b'a to balolen, u tɛ s'a ma, a ka présence bɛ to yen, là, c'est l'art de stratégie. C'est ça, il y a la différence. Donc, halisa an dɔw tɛ se k'a bɔ ɲɔgɔn na, mais comme anw mɛnna jama ɲɛmɔgɔya la pendant des années et des années, on connaît l'art. Mɔgɔ tɛ, on peut pas être stratège et se shooter dans les pieds. O tɛ kɛ. Stratégie yɛrɛ kɔrɔ de k'i ka gagner. Mɔgɔ tɛ stratégie kɛ, mɔgɔ tɛ tɔgɔ ko ka den wolo k'a kɔ don i yɛrɛ la, mɔgɔ t'o kɛ. A ye faamu? Donc voilà ce qui vient de se passer, nin révélation ba de ye. I ye faamu? Donc n bɛ sa, o ma se Ala kali la. An b'o la heure min na, pour que a ka dɔn k'a fɔ ko tout le monde est à côté de Poutine. Poutine le guerrier, Poutine le gagnant. N ka cɛ, Poutine donna, a seginna affaire la tuguni. Sɔgɔmada in na, Poutine taar'i gɛrɛ Ala la, a taar'i gɛrɛ a ka diinɛ la, a taar'i gɛrɛ a ka jamana mɔgɔbaw la. Il a joué, il a commencé a ka politique kɛ tuguni. Bon, ɲɛ b'a la, ninnu t'u da don u ka jamana politique la. Ninnu t'a fɔ k'u ka fanga ka bɔ fanga la. N ka cɛ, an taw ko f'u ka jigin, o n'u ka Mali bandi minnu b'a a nɔfɛ. N ka cɛ, an ma Mamadou Dicko ka révélation tɔ mɛn, ne m'a fɔ a ye ko bandi don. N ka cɛ, an ma Abdoul Niang ka kuma mɛn a kan, ne m'a fɔ ɲɛna ko bandi don. An ma ne sɔsɔ. Donc aw bɛ bɔ a bɛɛ kalama dɔɔni dɔɔni. Wa Mamadou Dicko kelen tɛ dɛ, ani Mali denmisɛnnin baden de bɛ nin ko in na, ani Mali denmisɛnnin baden de b'a la. Mais n b'a dɔn, service secret mɔgɔw, u b'a bɛɛ kalama. Ils sont en train de faire des investigations. Ni mun bɔra nin ko in na, a bɛ k'aw ɲɛna, a kana bara aw la dɛ. Ni mɔgɔ mɔgɔ den minɛ la, a kana bara aw si la. U bɛɛ b'a la, u bɛɛ b'a la. Mamadou Dicko ye terroriste de ye 100%, 100%, sans produit ghanéen. Wa Mali denmisɛnnin dɔw b'a la, olu b'a nɔfɛ parce que olu bolo k'a bɛna se ka fanga in bɔ ka bin. Ils avaient des options. Les services secrets du Mali sont au courant. Bon, de toutes les façons, jamana minnu b'u ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, jamana diinɛ minnu b'u ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ, hali Amérique a bɛ kɛ tan cogo de la. Mais i t'u da a la, i t'u da a la. Olu bɛ politique de kɛ k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ sankɔrɔ tan k'a kɛ maaba ye, mais olu tɛ politique kɛ k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ ka f'i ɲɛna e bɛ jigin, e ka ko bɛ ban dans quelques jours. Olu t'o kɛ. À l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. Donc an b'o la heure min na, Ramza Kadri Kadyrov, Ramza Kadyrov, ale kumana, ale y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko fa de donna Prigojine na, ko fa donna Prigojine na bi, ko fa donna Prigojine na sini, ko wa ko Prigojine ye mun kɛ nin ye, ko ɲɛfɔcogo yɛrɛ t'a la. N bɛ sa o masala kalaya la. À la suite de la tentative de coup d'État de Wagner, Ramzan Kadyrov prend la parole et qualifie les actions du chef du groupe Wagner de mutinerie armée et de trahison odieuse. Le chef de la Tchétchénie a réaffirmé son soutien à Poutine et a déclaré que les militaires de sa région étaient déjà entrés dans les zones de tension. Discours intégral de Ramzan Kadyrov. Ami, la nuit s'est avérée difficile et les vols n'ont pas laissé le temps d'exprimer ici ma position sur cette ignoble trahison. Tout ce qui se passe est un couteau dans le dos et une véritable mutinerie militaire. J'ai averti à plusieurs reprises que la guerre n'est pas le moment d'exprimer des griefs personnels et de résoudre des différends sur nos arrières. L'arrière doit toujours être calme et fiable. Imaginez ce que ressentent maintenant les gars dans les tranchées, face auxquels il y a un ennemi, et derrière leur dos une aventure perfide. Nous parlons de stabilité, de cohésion de l'État, de sécurité des citoyens. L'histoire montre que de telles actions peuvent avoir des conséquences sanglantes. Nous avons peu de pertes dans le NWO. Nous devons encore créer des problèmes à l'intérieur du pays. Nous avons un commandant en chef suprême. Donc nin ye chef de Tchétchène kumakan de ye, Ramzi Kadyrov. Donc a y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko mun kɛra nin ye, ko c'est pas du tout la peine, ko c'était du poignard dans le dos. I ye faamuya? Ko kɔfɛ mɔgɔw kan ka to kɔfɛla de la toujours, ko parce que ko jama ɲɛmɔgɔw ka décision, u b'a ta k'a baser ko caman kan. Donc, comme je vous ai dit, Prigojine a pété de plomb et ce n'est rien de différent. Ça arrive à beaucoup de personnes. An b'o la heure min na, tubabuw y'a essayé k'u b'u da don a ko la, américains k'u bɛ programme kɛ k'u jɔ ko non, ko milliard baden de dira a ma, ko 600 et 6, et quelques milliards de dollars, ko o dila a ma, ko o dila a ma, a ye nin décision sugu ta. Il faut que a kana tubabuw lamɛn. Ça, c'est des zinzani. Wari sugu min bɛ nin cɛ in bolo, l'argent ne peut même pas lui faire motiver. I ye faamuya, fɛn bɛ nin kɛ mɔgɔninfin na, ego de bɛ kɛ ni mɔgɔninfin na. Ego, a b'a fɔ ego ma cogo jumɛn bamanankan yɛrɛ la? Ego quoi, c'est à dire ka yada yada de bɛ nin kɛ mɔgɔninfin na. Yada ni hadamaden yadala ka kawa ka ɲina fɛn min kɛ fɛn ye, i ye faamu, o de la a bɛ fɔ hadamaden ɲɛna k'i kana ɲina Ala kɔ. E ma Poutine bɛ e ma a ka ko ko a bɛ Ala don a ka ko la. Parce que quand tu t'éloignes de Dieu, tu es foutu. Hein? Que ça soit tu es chrétien, tu es bolisɔnna, tu es musulman, tu es tɔgɔma i kunkolo kan, n'i ma bɔ Ala la dɔrɔn, i datugulan cun i kɔnɔ. Awɔ, a tɛ kɔrɔbɔ dɛ. Ni hadamaden ma bɔra Ala la dɔrɔn, c'est-à-dire l'être humain est aimantique. Hadamaden ye aimant de ye. Donc fɛn b'i to o balance kɔnɔna la, c'est avec votre spiritualité. N'i bɔra i ka spiritualité kɔnɔna la dɔrɔn, o y'i ta tiɲɛnen diɲɛ kɔnɔ. Donc quand on est spirituel, hali ni fili nana i ka diɲɛlatigɛ la, tu te ressaisis très vite et tu reviens au balance. L'être a besoin d'être toujours en balance. Donc a bɔra balance de kɔnɔna la. Donc tubabuw t'o dɔn parce que olu ye kafiriw ye. Olu bɔra ka mun de fɔ sisan? U bɔra k'a fɔ ko non, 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 ko wari de dira a ma, k'u bɛ ko wari min kun ka taa Ukraine, ko o dɔ dira a ma, ce qui est de 6,2 milliards de dollars. Ko Prigozhin accounting error provide an extra 6.2 billion for Ukraine military aid. Ko c'est à dire ko wari min kun ka taga, je vais maximum de partage. Ko wari min kun ka taga Ukraine, ko militaire aide min kun ka taga yen, ko o dɔ taara ka da a ma, ko plus de 6.2 milliards de dollars. Ce qui est faux et archi faux. Wari ko tɛ Prigozhin na. Prigozhin n'a pas un manque, un problème d'argent. Foyi tɛ Prigozhin bolo ni wari tɛ. I ye faamu? Donc encore une fois, tubabuw bɛ k'u ka erreur kɔnɔna la. I y'a faamuya, u regrettelen de don, u bɛ ka guerre in perdu de tous les côtés, parce que aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ guerre in daminɛ ni sisan cɛ, tubabuw yɛrɛ ye wari min di Poutine ma, Ala de b'a da dɔn. Poutine est en train de s'enrichir que de jamais. U ye tubabuw ɲininka ko comment ko Poutine s'enrichit jusqu'à présent, ko pourquoi la guerre a rendu riche. Tubabuw ko ko c'est les États-Unis qui a rendu Poutine riche. I ye faamu? Bretton Woods, u ye investigation dɔ kɛ, a yirala k'a fɔ ko c'est les États-Unis de Joe Biden qui a fait que rendre Poutine riche. Donc cette guerre ne fait qu'avancer la Russie. I ye faamu? Donc mɔgɔlankolon dɔ de jamana sisan, parce que a ka gravité n'a ka yadaleya, o y'a to a ye erreur kɛ, n'o ye Prigozhin ye. Mais a ko calmelen don, a ko sumayara, o furu kɛra a la, a k'i dabɔ kow la, a bɛ to dugu in na yen, mais u t'a faga, u t'a faga, u b'a garilen to, parce que a sugu ye monstre de ye. Ne ko n'i ka Asimi ka zana de don, ko n'i ka wulujugu b'a faga, ko dɔ ta b'i kin. Donc foyi tɛ k'a la, mais u b'a garder, a kɔni da bɛ bɔ business la. Ne ka kuma tɛ dɛ. Voilà un analyseur de un ancien et membre de Wagner, ale kumana a ko kan, a y'a bɛɛ ɲɛfɔ. N bɛ sa o masala kala a ye nin minɛ a ka faro a ka nkalon bɔ dante. C'est que Wagner pour Poutine, Wagner pour le Kremlin est plus important que Prigojine et qu'ils font la différence entre les deux. Donc Prigojine n'a plus de raison d'être s'il est un obstacle à ce fonctionnement, c'est ça que vous dites? Прежде всего нужно исходить из того, что Tout d'abord, il faut partir du postulat que la milice Wagner est une possibilité de promouvoir les intérêts de Poutine à l'extérieur, à l'étranger. En fait, c'est une entreprise d'État qui a été transmise pour la gestion dans les mains de Prigojine. Il n'a jamais été propriétaire de ce projet. Il a été le gestionnaire de ce projet. Il était efficace, certes, mais il n'était que gestionnaire. Il n'était pas le propriétaire. Et donc, le fonctionnement de ce projet est très important, oui. Donc, Poutine pourrait éliminer Prigojine, selon vous? C'est une possibilité? Non. Non, je ne pense pas. Il en a besoin. Il est très efficace d'après les standards russes. Hein. D'autant plus que beaucoup de choses et beaucoup de personnes, en fait, dépendent de lui personnellement en Afrique. Donc, Poutine en a besoin. D'autant plus que si on pouvait parler aujourd'hui de l'état des choses sur le front, quand la milice Wagner est sortie de la zone de combat, donc aujourd'hui ils sont en train de, disons, de réaménager leurs forces. Ils continuent de jouer le rôle de réserve d'opération, et disons les forces de réserve qui restent très efficaces. On a du mal à comprendre combien d'hommes sont encore disponibles, fidèles à Prigojine. Quel est le volume de ces soldats? J'ai aussi du mal à répondre à cette question. C'est une question très difficile. Mais je pourrais dire que dans tous les cas, il ne faut pas les voir comme les personnes qui se trouvent à l'extérieur des réalités russes. Ce sont les personnes qui ont elles-mêmes, eux-mêmes, la mentalité russe. Ils ont été placés comme Prigojine dans des conditions spéciales, particulières, mais tout d'abord, ce sont les Russes et il ne faut pas l'oublier. Donc, tout le monde n'ira pas jusqu'au bout avec lui. Donc vous pensez, en gros, que Prigojine va être puni, qu'il va aller en Biélorussie, qu'il va faire profil bas quelque temps, mais qu'il est tellement indispensable au fonctionnement de Poutine et à son assise en Afrique, en Amérique du Sud, qu'après un certain temps, il reviendra aux affaires. Oui, tout à fait, je pense qu'il reviendra. Il reviendra. Par ailleurs, je ne crois pas beaucoup au postulat que Prigojine pourrait avoir affaire en Amérique latine. Ah oui. Donc, Prigojine n'a pas d'affaires en Amérique du Sud, ce que vous nous dites? Non, Amérique latine. Vous comprenez que l'Amérique latine, si on devait prendre Venezuela par exemple, c'est un programme de contournement de sanctions. On travaille avec le pétrole lourd de ce pays. Et donc, il faut effectuer une série d'opérations avec ce pétrole. Donc, en Russie, il existe d'autres personnes qui sont spécialistes dans ce domaine et qui... Voilà. En Russie, il y a d'autres personnes qui sont spécialistes pour faire 1000 fois mieux que Prigojine fait. Donc, en même temps, Poutine, il a une mission devant. C'est-à-dire, tiens, ala de ni ci adamadenw ma diɲɛ kɔnɔ quoi. C'est-à-dire ko Prigojine bɛ komi Misikara Jarati de Russie la mɔgɔ fagalaw la. Misikara Jarati. Ko et puis ko fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Wagner tɛ Prigojine ta ye, ko ce n'est qu'un manager. Ko ça appartient à Pouta. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Ko Poutine de ta don. Ko Wagner ye entreprise d'État de ye, ça appartient à l'État russe. On a nommé Prigojine pour manager seulement. Et on lui a changé sa vie. Mais il a perdu sa tête. Il dit que Poutine ne va pas lui tuer. Parce que 1 plus 1 est égal à 2. Oumar Yanou. Parce que Al-Qaïda Afrique business dɔrɔn ko Poutine t'a faga. A tila k'a yira bɛɛ la k'a fɔ nin yɔrɔ in la malien denw fasa bɛ da. U y'a fɔ ko bon, ko qu'est-ce qui va se passer avec les fidélités, les fidèles de Wagner qui sont avec Prigojine. N ka cɛ cɛ ko journaliste kɛ ma ko écoute, ko attention. Oh yeah! K'i kana ɲinɛ ko Russiw de don han. Ko Russie tɛ Russie sogo dun han. Non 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 non. Ko dɔw kɔni bɛ to a nɔfɛ. Ko masa min Ala ye, ko ils ont toujours la mentalité russe. Ce qui veut dire que patriotisme, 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 patriotisme. I ye faamu. Donc ninnu de ye réalité ye. I ye faamu. Ninnu ye réalité de ye. Il faut que a k'a dɔn ka fɔ de mɔgɔninfin i b'i ka jamana de bila diɲɛ ko bɛɛ ɲɛ. Tu vois non? I b'i ka jamana bila diɲɛ ko bɛɛ ɲɛ, c'est très très important. Donc k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko Poutine ka mɔgɔw ko Russie la tɛ Russie la janfa. Olu tɛ maliyɛnw ye quoi, ka jamana janfa, olu t'o ɲɛdɔn quoi. I ye faamuya. Ko donc ko Prigojine ye erreur ba de kɛ. Mais le monsieur, il va aller plus loin. Donc n bɛna dɔ wɛrɛ k'a la tuguni, a k'a dɔn k'a fɔ ko tout est bien, tout est en contrôle. Tout est bien. Fɛn bɛɛ contrôlé don. Cɛ ye bo ci bugurinjɛ de la. I ye faamuya. Donc kɔmɔna bɛ yen, bɔ kɔmɔna tɛ yen. O de la Ala tɛ janfa fɛ. Musokɔrɔba dɔ ye ne wele kunun sura ko Dante. Ko hadamaden n'i bɛ fɛ i ka halaki dɔrɔn k'i ka kɛ janfati ye. Ko dante n'i bɛ fɛ ala ka i halaki, mɔgɔ i bonyana cogo cogo, i janyana cogo cogo, i ye dawula sɔrɔ cogo cogo, maa minnu ye dawula d'i ma, maa minnu ye tɔgɔ di i ma, ko n'i y'u jafa dɔrɔn k'i halakira. O de la n'i ye ne ka so lajɛ, ni bɛ don n ka so la, n b'a fɔ n ko n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi, i b'a fɔ k'i sababu ɲuman. Hadamaden kana ɲinɛ i ka sababu kɔ fo ka diɲɛ wuli. Mɔgɔ mɔgɔ ɲinɛna ka sababu kɔ, i ye jahanama kɔnɔ den tamaseere de ye. Ala kana ɲinɛ an ka sababu kɔ. Mais a ye cɛ kumakan na mɛn, a b'a yira la k'a fɔ an ɲɛna ale ye baara kɛ ni Prigojine ye, a ye baara kɛ Wagner bolo. A b'a fɔ an ɲɛna qu'est-ce qui est arrivé à la personne. Je crois que c'est très très important parce que o analyse dan den dan de, o y'a bannen de quoi. C'est que Wagner pour Poutine, Wagner pour le Kremlin est plus important que Prigojine et qu'ils font la différence entre les deux. Donc Prigojine n'a plus de raison d'être s'il est un obstacle à ce fonctionnement, c'est ça que vous dites? Прежде всего нужно исходить из того, что Tout d'abord, il faut partir du postulat que la milice Wagner est une possibilité de promouvoir les intérêts de Poutine à l'extérieur, à l'étranger. En fait, c'est une entreprise. Livre Ma vérité, l'homme qui défie le Kremlin, et moi, Marat, ex-commandant de l'armée Wagner, et c'est chez Robert Laffont. Monsieur Gabidouline, que veut, selon vous, Prigojine? Quel est son objectif? Я думаю, в этой ситуации он Je pense que dans погорячился cette situation, il a un Et peu exagéré. Решил сыграть Il a против essayé правил. De jouer contre les règles. Вероятнее всего, был какой-то вариант вывода Le из plus, этой войны. И его, probablement и possible, il y avait формирование ЧВК «Вагнер» une для того, possibilité чтобы pour они lui de могли sortir de cette продолжить guerre, работу, pour lui ainsi que на pour африканском sa континенте, milice свою задачу на privée, pour qu'il фронте continue à войны, travailler с sur le Украиной continent они выполнили, africain, в общем. Ayant accompli Но leur он, rôle en Ukraine. В силу того, что Mais склонен к тому, чтобы иной раз étant donné переоценивать que свою parfois гениальность, il решил, что сейчас surestime именно удачный момент ses для того, чтобы capacités, обратиться к президенту il a considéré и, que c'était le предложить ему moment сделать выбор opportun между de им, s'adresser au président руководителем, et de лидера faire un команды, choix войны, entre и Шойгу. Lui Э, en tant que между dirigeant de Шойгу, guerre который et Shoigu. показал полную недееспособность Shoigu как qui a военный лидер, это démontré очевидно, son никто это не incapacité не totale en отрицает. tant que leader militaire, et je pense que И c'est tout à им, fait его évident pour tout le командой, monde. Человека, Et как он donc, считает, достигший определенных Lui, успехов и проявивший d'après lui, свою, il pense que по lui, его en fait, мнению, serait эффективность une в этой personne войне. Tout à fait efficace et Вот, qui a но été tout à он fait efficace dans cette в guerre. своей запале, в общем-то, Mais, не учел очень многих факторов. Один Il из n'a них, pas самый tenu compte de определяющий, plusieurs думаю, что facteurs. в России Et такое le plus понятие, как important реальные достижения est que en в своей Russie, деятельности, они, les résultats в общем-то, d'activité, не ou являются plutôt le какими-то ведущими mérite, критериями в оценке n'est деятельности pas un какого-то, critère déterminant руководителя, pour политического juger de деятеля, l'activité государственного d'un homme деятеля. Politique, etc. Вот, для президента Et donc, важны не эти оценки. Pour le Ему самое président, ce главное, n'est pas чтобы, cela qui est возле important. него, Ce qui est le plus important сложившаяся, pour lui, команда, вот эта c'est вот, que l'équipe безликая, qui est autour de lui, в реальности не способная на qui en созидательную réalité деятельность n'est pas послушная capable ему и управляемая pour faire им, des choses constructives, car Donc aw yɛrɛ y'a mɛn sisan dɛ. Donc kuma bɛ banna, kuma bɛ banna. Voilà un ancien membre de Wagner a i kanto ko Prigojine a exagéré cette fois-ci, ko il est parti contre les règles. A y'a faamuya, parce que dan de bɛ fɛn bɛɛ la quoi. Mais ni hadamaden, n'o de fɔ aw ɲɛna n ko ambition bɛ mɔgɔ bila nin na. I b'a fɔ ko ne ni n cɛ kumana yɔrɔ kelen, quand on devient plus ambitieux, ni Ala t'i la dɔrɔn, i ɲɛ bɛ fin, i kunkolo bɛ ci, i kulo bɛ girin, i bɛ kɛ komi bagan, hali bagan bɛ fisaya n'i ye. I ye faamuya? A bɛ komi an bɛ kuma la heure min na Mali kɔnɔ, mɔgɔ dɔw k'a fɔ k'a tɛ fɛ ko Assimi ka to fanga la. I ye bagan de ye o. O de kɛra Prigojine na. Prigojine est devenu un animal, il a exagéré, il est parti contre toutes les règles du jeu, ko donc il a exagéré. En même temps, a cɛ tila ka mun fɔ? Ko il a surestimé ses capacités. A bolo k'a ye mun ye, a t'o ye. A bolo k'a ye mun ye, a t'o ye. O bɛ ne hakili jigin jɔn na tuguni? O bɛ ne hakili jigin Diko la. N'i nana Diko lajɛ, don min na an bɛ bɔ ka Buwa kɛlɛ, ko Buwa ka bɔ yen, diɲɛ chroniqueur bɛɛ tun bɛ ka Diko supporter. Chroniqueur foyi tɛ yen mɔgɔ ma Diko supporter. Tous les chroniqueurs, i ye faamu, a bɛɛ ye Diko supporter. Mun de la? Parce que o tuma bɛɛ kun bolo ko jamana ko de don. C'est n'i tora jamana ko kɔnɔna la dɔrɔn, foyi t'i sɔrɔ. Mais n'i ka capacité est surestimée dɔrɔn, i bɛ kɛ mɔgɔ yɛlɛlen ye. N'i kɛra mɔgɔ yɛlɛlen ye, diɲɛ mɔgɔ baasi tɛ to i kɔ. O de la, mɔgɔ n'i bɛ ka sanga sɔrɔ, n'i bɛ ka tɔgɔ sɔrɔ, plus i bɛ taga ɲɛ, plus i bɛ mɔgɔw gɛrɛ la. Plus i bɛ taga ɲɛ, i bɛ gɛrɛ mɔgɔw la. Plus i bɛ taga ɲɛ, il faut rencontrer les gens au milieu, parce que Ala ye jelen min di e ma, a bɛ se k'a minɛ e la kun fa kun ka di mɔgɔ wɛrɛ ma. Donc o de kɛra Prigojine na. Prigojine a surestimé ses capacités. O de kɛra Mahmoud Dicko la. Mahmoud Dicko a surestimé ses capacités. En même temps, ale tɛ mun dɔn, lui, il est suivi. Ale bɛ taga Mauritanie, bɛɛ b'a dɔn mun bɛ Mauritanie. Mauritanie ka cɛ Amadu Kufa ninnu, y'a yagali ninnu, u bɛɛ sigilen bɛ yen de, i ye faamu. Donc e bɛ taga yen ka taa kɛ réunion ye, l'OTAN, OTAN ni G5 mɔgɔw bɛ, G5 Sahel mɔgɔw bɛ réunion na yen, e bɛ taga o la. En même temps, e ko k'e bɛ école dayɛlɛ an bɛɛ ɲɛna yan, école min kun sera ka daminɛ il y a des années de cela. Donc vraiment, il faut que Diko ka sabali. Kangari laban min dara ye, a banna wa. Mali kɔnɔ, denmisɛnnin minnu b'a nɔfɛ baara la dugu la, n bɛ bɔ n'a bɛɛ ye. U ka document bɛ n bolo, n ka cɛ, n bɛ k'a bɛɛ étudier, n bɛ k'a bɛɛ étudier. N kɛlen bɛ ka n hali n ka service secret mɔgɔw Amérique yan, n kɛlen bɛ ka n terikɛ dɔw bila ka a recherche kɛ n ye. Ni n bɔra n'a break news ye don min na, foyi t'a jɛ, basi dɔrɔmɛ kelen t'a jɛ wa. N bɛ bɔ n'a ye fɛnɛ, parce que ne tɛ Mali to a ka ci sigilen ɲɛna fo ka diɲɛ wuli, fo ka diɲɛ wuli. Donc ne bala lamɛnbagaw, et Prigojine a surpassé ses capacités. Donc, parce que quand on revient, et quand on est un chef de l'État, on doit regarder l'équipe. C'est l'équipe qui gagne. C'est l'équipe qui gagne. Bon, exemple fana wɛrɛ da aw ma, an ka olu na bɔli laban, u y'a essayé k'u bɛ mɔgɔw bɔ équipe la. Ils ont vu que u kelen tɛ se ka kɛ. Il fallait qu'ils reviennent à la réalité, an ka dirigeants, parce que mɔgɔ i tɛ se ka équipe minimiser o. Tout le monde est clé dans l'équipe, parce que dɔ tɛ ɲɛma, parce que dɔ tɛ ka taa discours kalan, o kɔrɔ tɛ ko la personne n'est pas important. Et an minnu bɛ vidéo kɛ, mɔgɔ minnu b'an ka vidéo partager, olu de y'an ka équipe ye. Mɔgɔ minnu bɛ bɔ ka an lamɛn, olu y'an ka équipe de ye. An se ka bonya olu ma o, an se ka yɛlɛ olu ma o. Hadamaden, f'i k'a dɔn, il faut connaître la valeur de chacun. O la ne ko aw ma, n ko la valeur, c'est-à-dire fɛn bɛna ɲini diɲɛ kɔnɔ ka bonya ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye dans 21e siècle, ça sera l'art de dirigeance. Donc Poutine, c'était un bon dirigeant. O de la a nana dɔn k'a fɔ ko équipe de ka bon ni fɛn bɛɛ ye. Mais sur Prigojine, ale ma équipe jateminɛ. Ale bolo ko parce que ko Sukhoi a tɛ ka guerre kɛ ka ɲa, tout le monde sait ça, donc k'a b'a essayer k'a bɛna Sukhoi datugulan tu a kɔnɔ. Mais en s'attaquant à Sukhoi, tu t'es attaqué à Poutine. À l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ne bala lamɛnbagaw, an ka bɔ yen, an k'an da don diɲɛ kibaruya wɛrɛ la. Ne bala lamɛnbagaw, kunun y'a fɔ aw ɲɛna, masa min ye Ala ye, n ko tubabuw ko k'u t'u ka nafolo di anw ma tuguni, n'o tɛ jamana wɛrɛ ye, n'o ye Finlande ye. Finlande ko pourrait réduire son aide aux pays africains soutenant la guerre russe en Ukraine. Ko maa maa bɛ ka Ukraine dɛmɛ kɛlɛ la, k'u tɛ dɔrɔmɛ kelen d'a tigi ma. Ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka Afiriki jamana kɔnɔna la, n'i bɛ ka Poutine dɛmɛ, ko olu t'i fɛ bi, u t'i fɛ sini. Mais ne mana n sigi ka nin lajɛ, moi, je suis obligé de revenir à l'histoire. Fo n ka taga histoire de la pour que n ka se ka ninnu datugulan tu kɔnɔ cogo min na. C'est à dire, pour que a ka dɔn k'a fɔ ko janfanti ni fisiriwale, o de la Ala ko k'a tɛ se ka yafa fisiriwale ma. Ala tɛ, Ala t'a yɛrɛ sɔsɔ dɛ. Ala ko k'a tɛ fisiriwale fɛ kun min na, a kun dɔ de filɛ nin ye quoi. C'est à dire, le fait que les pays européens u bɛ ɲina Poutine ka ɲumanya kɔ, a b'a yirila k'a fɔ ko fisiriwale Abubakar Jalo, n ka cɛ, vraiment, ni jahanama tɛ, place foyi tɛ, hali jahanama ka dɔgɔ fisiriwale ma diɲɛ kɔnɔ. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Parce que mun de la, quand on regarde l'histoire, vous demandez les résultats de l'agression de la Russie, olu ko Russie la ka agression ni ye européens de, que ça soit c'est Pologne et Slovaquie, Roumanie, ni dugu in fɛn fɛn filɛ nin ye, ninnu kan ka sujuru de bin ni Ala bɔra la Poutine ye. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Quand ces gens-là ont un peu de crâne, Ibrahim Diakité, wallahi billahi, o man ka Poutine kɛlɛ fo ka diɲɛ wuli. Ne ka kuma tɛ dɛ. Il faut qu'on lit l'histoire pour comprendre. An ka histoire kalan, an ka bɔ a kalama. Vous demandez les résultats de l'agression de la Russie, voici les suivants: la moitié de l'Europe et certaines parties de l'Asie ont reçu le statut d'État de cet État particulier. Rappelons-nous exactement qui. La Finlande, a bɛ daminɛ Finlande yɛrɛ de la fɔlɔ. La Finlande en 1802 et en 1918, jusqu'en 1802, elle n'a jamais eu son progrès d'État. Jɔn de y'a d'u ma? La Russie. La Lettonie, en 1918 jusqu'en 1918, elle n'a jamais eu son propre d'État. L'Estonie, en 1918 jusqu'en 1918, elle n'a jamais eu son progrès d'État. En 1918, la Tchétchénie a établi son État grâce à la Russie. Eh, Allah. Eh, oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! N ko mɔgɔlankolon de bɛ mɔgɔ ɲuman ba mɔgɔ dɛmɛ ma. Eh, mɔgɔlankolon bɛ mɔgɔ ɲuman ba mɔgɔ dɛmɛ ma dɛ. Nin ye fisiriwalew de ye, nin ye diɲɛ fisiriwale de ye aw ɲɛkɔrɔ. C'est à dire ni nkalon se ka taga da mɔgɔ la quoi. I faamuya? La Pologne a établi son État en deux reprises. Grâce à qui? Grâce à la Russie. Grâce à la Russie. En 1944, avec l'aide de la Russie, la division de la Pologne entre l'Union soviétique et l'Allemagne. Olu de filɛ nin ye bi ka Russie la kɛlɛ. Ɛ n tigi Ala. Olu de filɛ nin ye bi ka fɔ ko hali ni mɔgɔ min ko k'i bɛ Russiw dɛmɛ, k'olu tɛ, k'olu t'u da don i ka kuma la. Alors que sans la Russe, hein, ni Russie la tɛ, Pologne tɛ exister yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ en première place. Ni Russie la tɛ, Finlande tɛ résister à la première place. La Roumanie est née suite aux guerres russo et turques et est devenue souverain par la volonté de la Russie. Ni Russiw tɛ, ni jamana si kun tɛ kɛ jamana ye. Olu de filɛ bi ka fara tubabuw kan ka fɔ k'u bɛ Russie la kɛlɛ. C'est Amadu janfa man ɲi diɲɛ kɔnɔ. Amadu janfa man ɲi diɲɛ kɔnɔ, ne bala lamɛnbagaw. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ mɔgɔbaya sɔn dɔn, i tɛ se ka kɛ jafati fɛ. La Moldavie, en tant qu'État, est née en sein de l'Union soviétique. Moldavie yɛrɛ, pour que a ka kɛ comme État, a ka jate État ye, a kɛra l'Union soviétique de kɔnɔna la. La Bulgarie a été libérée de l'oppression de l'Empire ottoman suite à la victoire des armées russes acquisées lors de la guerre russo-turque de 1877, de 1878 et a retrouvé son indépendance, ce qui a été la bite de cela. Heureusement, l'État de Bulgarie a participé à des guerres mondiales. Dans le cadre de colonisation anti-russe, la Bulgarie est actuellement membre de l'OTAN. Est-il y a des bases américaines sur son territoire? Après 1945, aucun soldat russe n'était présent sur leur territoire. La Serbie, étant que l'État souverain, est né suite à cette guerre. Au début, l'Azerbaïdjan n'a été formé en tant que l'État, partie de l'Union soviétique. L'armée n'a survécu physiquement qu'en tant que partie de l'Union soviétique et en tant que l'État. Donc voilà Poutine qui a passé toute sa vie et son pays pour rendre les pays européens ce qu'ils sont aujourd'hui. Ni Poutine tɛ, Europe tɛ exister. C'est-à-dire ni Russie la tɛ, il n'existe pas. U y'u ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛ, k'u si bɛɛ kɛ, k'u si falen ka tubabu ka bɛɛ dɛmɛ. Donc bi olu de filɛ nin ye ka fara ɲɔgɔn kan ka Poutine kɛlɛ devant Dieu et le monde. Ils ont oublié l'histoire. Mais histoire ne les a pas oubliés. Mɔgɔ bɛ se k'i yɛrɛ ɲinɛ histoire kɔ, mais tariku tɛ ɲinɛ, tariku tɛ ɲinɛ mɔgɔ kɔ dɛ. E de bɛ se k'i yɛrɛ ɲinɛ a kɔ. Le Turkménistan n'a jamais eu d'État et ne l'a formé que dans le cadre de l'Union soviétique. Le Kyrgyzstan n'a jamais eu l'État et il n'a été formé que dans le cadre de l'Union soviétique. Le Kazakhstan n'a jamais eu l'État et il n'est là formé que dans le cadre de l'Union soviétique. La Mongolie n'a jamais eu l'État et ne l'a formé qu'avec l'aide de l'Union soviétique. La Biélorussie et l'Ukraine ont d'abord reçu le statut d'État en tant que partie des républiques de l'Union soviétique et à la suite de la Grande Rêve. Et ce n'est qu'en en 1991 aussi de Russes, et en 1991 aussi de Russes qu'ils ont obtenu leur pleine indépendance. Il vaut aussi la peine de considérer le rôle de la Russie Union soviétique dans la naissance et le développement d'États tels que la Chine, le Vietnam, la Corée du Nord, l'Inde, la Grèce, la Russie, la saisie et des Turcs. C'est-à-dire on ne peut même pas parler de l'histoire mondiale sans la Russie et l'Afrique. Jamana fila min, c'est-à-dire dugu fila min, empire fila min ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ, olu fila de kɛlɛlen filɛ nin ye, olu fila de filɛ ka kɛlɛ tubabuw bolo. Mais quand tu demandes un homme intelligent, un homme intellectuel, un homme spirituel, mɔgɔ min kunkolo b'a kan da la, mɔgɔ min bɛ Ala ko dɔn, mɔgɔ min dalen bɛ saga kunun na, i b'i yɛrɛ ɲininka mun de la? Parce que tubabuw yɛrɛ de ko ten ko tout ce qui commence en cercle va retourner en cercle. Ko fɛn fɛn bɛ daminɛ ni kori ye, o bɛ tila ka segin kori kɔnɔna la. Diɲɛ daminɛla Afiriki, a bɛ laban Afiriki. Irisila si bɛ kɛ ka diɲɛ libéré, wa u bɛ ka diɲɛ libéré tuguni. Donc ce n'est que le début et la fin qui se répètent devant nos yeux. Donc la Russie l'a saisi des Turcs en 1821. L'Algérie, Cuba, Israël, l'Angola, le Mozambique, etc. C'est une agression tellement bizarre, historiquement, de part des Russes. C'est-à-dire, ni nana ni dugu in fɛn fɛn la ye tan, Russie de ye sababu y'a to nin bɛɛ libéré la. Oh yeah! Oh yeah! Mais bi, adamadenw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u b'o dugu kelen de kɛlɛ. Mais mun de la b'a fɛ k'u kɛlɛ? Parce qu'ils sont toujours été puissants. Donc, u ka sebagaya, Ala ye sebagaya min d'u ma, u bɛ fɛ k'o de kɛlɛ kɛ. Donc, cɛ bɛ nkalon tigɛ, muso bɛ nkalon tigɛ, le temps ne ment à personne. Il y a 217 ans, et la Russie ne s'est jamais bâtie depuis. L'islam kɛlɛ kɛ mɔgɔ fɛ. Il y a plus de 217 ans, u ma kɛlɛ kɛ mɔgɔ fɛ. C'est aussi arrivé libération de l'Autriche du Troisième Empire en 1945. Donc, voilà des hommes de grandeur. Tubabu ko f'u ka fiyɛ daw la. Libération de la Tchécoslovaquie du Troisième Empire. Donc, depuis là, les Russes sont en train de faire des grands plats partout dans le monde. En 1956, en 1957, en 1967, jusqu'en 1974, et c'est des clés de l'Union et a assuré et jusqu'en 1975 et l'accession de l'indépendance de l'Angola. Ala na kira cɛ, mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'i bɛ histoire Russie labɔ diɲɛ histoire la. Et enfin, le plus important, l'Union soviétique a joué un rôle clé dans l'dotation de la majorité des colonies d'Europe occidentale dans le processus mondial. Pour que an k'an sigi yan k'an k'u fiyeku, pour que tubabuw k'u u sen bɔ an gɔnɔ kan, pour que an k'an sigi yan kɛ dabayaba ye, dabarabaya la, n'i ye Russie labɔ farafin ka yɛrɛma hɔrɔnya la, a tɔ b'a dɛn. Cɛ bɛ nkalon tigɛ, muso bɛ nkalon tigɛ, le temps ne ment à personne. Donc, n'i ye an ye ka Russie la supporter, c'est même naturel. I y'a faamuya, a kan ka kɛ naturel de, parce que mɔgɔw n'i m'i bɔ yɔrɔ dɔn, i tɛ se k'i taga yɔrɔ dɔn quoi. I y'a faamuya. Toute l'histoire de la Russie montre que sous chaque gouvernement et régime, elle a toujours adhéré au principe l'indépendance et d'autodétermination des nations et des peuples. C'est lui qui a aidé de toutes les façons possibles à créer un monde multipolaire pour chaque époque et chaque fois. Est-ce que ne bɛ se ka nkalon tigɛ aw ye? Mɔgɔ bɛ se ka nkalon tigɛ yan? Depuis Ala ye diɲɛ dan, Russie bɛ ka kɛlɛ kɛ diɲɛ ye. Depuis Ala ye diɲɛ dan don min na. Malheureusement, il a sacrifié ses propres intérêts. Très souvent, en même temps, si la politique de la mer russe était au moins une fraction et semblante et s'assemble à celle des Britanniques, alors la moitié du monde ferait maintenant partie de la communauté impériale russe. C'est-à-dire, ni Russie la kun ko k'u bɛ Britanniques ladege, o ni Américains ye mun ladege la Bretton Woods, ni y'i mara i bɛ kɛ n ka jɔn ye, n t'i bila fo ka diɲɛ wuli, fo ni Ala ye, fo ni buru fiyɛra don min na, ko ni Russiw kun ko k'u b'o ladege, ko diɲɛ tun bɛ tila entre la Russie et les Britanniques. Mais u m'o kɛ, u ye mɔgɔw libéré, u ma t'u ka base sigi, u ye mɔgɔw libéré parce que Ala ye sebaaya min d'u ma walasa mɔgɔw ka se ka lafiya. Dans le luxe au détriment des États, des pays Et de les capacités libérer des autres colons. Donc a y'o de kɛ ka diɲɛ tɔ ka mɔgɔ tɔ ka kɛlɛ kɛ ka mɔgɔ tɔw libérer. I b'a fɔ k'a ye mun kɛ tubabu ye? C'est à dire, Irisi ma dan tubabuw libéreli ma dɛ. A tilalen tubabula bɛɛ libéreli la, a tila ka na ka Afrique fɛnɛ libérer. C'est ça l'histoire. On doit se retenir, on doit se souvenir de ça. An man ka ɲinɛ o kɔ. C'est pourquoi la moitié du monde doit la vie à la Russie et c'est pourquoi vous êtes si coupable envers ce grand pays. J'envoie ce fichier pour créer une chaîne de mémoire en mémoire de 20 millions de citoyens soviétiques, 10 millions de chrétiens et 1900 prêtres et qui ont été tués, torturés, violés, brûlés, enfermés et exterminés par les nazis. Il est maintenant plus important que jamais de tout faire pour que le monde n'oublie jamais toujours. Souvenez-vous de la contribution du peuple soviétique à la libération de l'Europe et de l'Afrique. Donc, ninnu ye tiɲɛw de ye. Mɔgɔ se ka nin nkalon tigɛ quoi. Ninnu ye réalitéw de ye. Donc il faut pas que le monde oublie. Ne ye mun de fɔ aw ɲɛna? Ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko fɛn min ka go Ala subahana wa taala ye ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan, o de ye janfa ye. Ala tɛ janfa fɛ dɛ. Maa maa n'i ye janfa kɛ, Ala b'i bila. O dugu de filɛ nin ye bi ko Finlande, ko k'a fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ ye Russie la dɛmɛ, ko olu t'o fɛ bi, olu t'o fɛ sini. Mais sans la Russie, la Finlande n'allait jamais même exister dans ce monde. Donc dɔ bɛ jɔ ko Dante ko donc ko aa ko vraiment ko Russie la ko ka di aw ye dɛ, ko parce que u ni aw bɛ baara la, vraiment u bɛ ka jamana dɛmɛ, an bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ, Russie la ko ka di aw ye. Ok, an ka Russie la bɔ yen, an ka na Afrique. Comme débat de ka di aw ye, an ka débat kɛ. Débat tɔn, an ka débat kɛ, an ka débat kɛ, an ka débat kɛ, an ka débat kɛ. On peut causer. U ka baara ye mun de ye? Ils aiment changer l'histoire. Tubabu ka baara de ye nin ye. Ils changent l'histoire. U bɛ histoire changer cogo jumɛn? Ils changent le nom des choses. U bɛ fɛnw tɔgɔ changer, u bɛ fɛnw tɔgɔ changer. Anw ka jamanaba n'o ye Afrique ye, an bɔra jamana min na, tubabu m'anw to yen dɛ. Hali an ka jamana, tubabu y'an ka dugu tɔgɔ changer. Afrique tɔgɔ tun ye mun de ye yanni tubabu ka na anw mara? An ka jamana kun tɔgɔ ko Alka Budan, Alka Bulan, Alka Bulan. O de tun y'an ka jamana tɔgɔ ye. Alka Bulan kɔrɔ ye mun de ye? Ko la mère de l'humanité, ko diɲɛnatigɛ bɛɛ ba. Ni de ye farafinna tɔgɔ ye. Afiriki t'an ka jamana tɔgɔ ye. Afiriki fɔli, maloya kan ka anw minɛ, parce que tubabuw de y'a da la ko Afiriki. C'est les Romains qui ont nommé l'Afrique l'Afrique, ko tile, k'an ka jamana ye tile de ye, ko satanɛ, alors qu'an ka jamana tɔgɔ ko diɲɛ bɛɛ ba ou bien Arjana. I ye faamu? Donc c'est des menteurs. Ils aiment changer le nom. Tubabu ka baara tɛ fosi ka tɔgɔ changer, ka tɔgɔ changer, k'i ka diinɛ changer. N'i ye nin fila kɛ hadamaden na dɔrɔn, i y'a bâti psychologiquement. Il y a pas quelque chose le plus important dans l'histoire d'un humain que le nom. Ne jamu, ne tɔgɔ, kuma tɛ bɔ mɔgɔninfin da kɔnɔ Ala tɔgɔ bɔlen la ka tɛmɛ o kan. E ye jɔn ye? Donc u ya hali Afiriki, u ye nin kɛ Irisila la, u bɔra yen, u nana anw fana na k'an ka jamana tɔgɔ fɔlɔ ta fɔlɔ k'o changer, ko ka an ka jamana tɔgɔ bɔ ko diɲɛ bɛɛ bɔra siya min na, la mère de l'humanité, k'o tɔgɔ ta k'o kɛ ko Afiriki, ko tilebilen b'an ka jamana kɔnɔna la. Hali ni ye mapu la, u kɛlen ka diɲɛ minɛ, u y'u ka yɔrɔ choisi. Mais Ala nana hɛrɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ ka sanfɛla ta ka dugumala d'anw ma. O bɛɛ la, an y'u dan diɲɛ kɔnɔ. Donc an ka jamana tɔgɔ di, le nom l'Afrique n'existe pas. L'Afrique s'appelle Alka Bulan, Alka Bulan, ko muso, diɲɛ bɛɛ bɔra muso min na, ou bien jardin d'Eden. An fa Adama, o n'an ba Awa wolola yɔrɔ min na, bangera yɔrɔ min na. Donc tubabuw y'o fana ta k'o changer. Il faut k'an k'an yɛrɛ dɔn ni an ye mɔgɔ min ye. O kelen, jɔn de y'an bɔ? Jɔn de nana ka Afrique tɔgɔ changer? Apparemment, il y avait un Romain, Romain dɔ tun bɛ yen, ale tɔgɔ ko Leo Africanus. Leo Africanus, ale y'a yɛrɛ tɔgɔ da o la ko Leo Africanus. Tɛ dɔwɛrɛ ye, il voyageait, a tun bɛ voyager ka taa fan bɛɛ. Donc Leo tun bɛ yen. En même temps, il y avait Scipio also have dɔ fana tun bɛ, ale tɔgɔ ko Scipion. Scipion fana tun ye mɔgɔ wɛrɛ ye, ale fana tun bɛ taga voyager Afrique ka jagow kɛ Afrique ka taa an datugu n'an cɔ an kɔnɔ. Ninnu fila de ye Afrique tɔgɔ changer. Scipio fɔlɔ de y'a changer, ale y'a tɔgɔ da ko Africanus. O bɔlen, n ka cɛ Leo fana nana ka tɔgɔ wɛrɛ da la tuguni. Ninnu de kan ka jamana tɔgɔ changer ko tilebilen di, ko an ka jamana ye diɲɛ jahanama de ye. Parce que n'i ye fɛn bila mɔgɔninfin kunkolo la, n'i tora k'a fɔ mɔgɔ ma k'i bɛ se, i bɛ se, i bɛ se, i bɛ se, a tigi bɛ se. N'i ko mɔgɔ ma i tɛ se, i tɛ se, i tɛ se, i tɛ se, a tigi tɛ se. I m'a ye, u an y'a si bɛɛ kɛ o de don an kunkolo la. O de la ne tuma dɔ ne bɛ to ka Mali kuranko kuma fɔ, mɔgɔ b'a fɔ ko non, an ka taa dɔɔni, n tɛ sɔn ka kuma lamɛn. Parce que i b'a dɔn, mɔgɔ i ye fɛn fɛn, i y'i yɛrɛ kɛ fɛn fɛn i y'o de y'i kunkolo la, ka sɔrɔ i ma yada. Parce que Ala tɛ i kuma foyi di hadamaden ma ni se k'a kɛ. A tɛ i kuma foyi d'i ma, Ala tɛ fili o, ale de ye hakili di an ma. A bɛ bɛɛ ka dɔnni ta de d'i ma, a bɛ dan yɔrɔ min na. I ye faamuya? Donc tubabuw ko an ka jamana ye tile de ye, ko an ka jamana tɛ diɲɛ arijinɛ ye ka bɔ a tɔgɔ la, ce qui est Alka Budal, Bulan. Donc Leo, c'était un Romain. Romains ko ka o tɔgɔ bɔ u ka livre kɔnɔna la. Africa is a Latin. Donc le mot Afrique, le nom Afrique, c'est le nom grec. Grec de don. Donc a kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko tile. Donc vraiment tubabuw y'anw tɔɔrɔ. U y'an tɔɔrɔ, u bɛ k'an tɔɔrɔ depuis diɲɛ daminɛ don min na, wa ils comptent pas à s'arrêter. Donc Poutine de ko sisan ko yanni saya ka s'ale ma k'ale bɛ Afrique libérer. O libération de bɛ kɛlɛ la sisan. Donc sisan k'u bɛ taga bin a kan, k'u bɛ taa bin a kan cogo jumɛn? K'u bɛ taa bin a kan a kɛrɛfɛ. Mais tant que Ala bɛ sanfɛ, dugamasakɔrɔ tɛ bin dun. Musokɔrɔba dɔ ye ne wele su rɔ ko Dante, ko duwawu min bɛ Poutine ye, ko Ala de b'a dɔn. Ko anw bɛ yɔrɔ min na bi, an b'an san 80 ni an san 70 ni kɔ de la. Vraiment an bɛ duwawu k'a ye don o don. Parce que Mali de bɛna diɲɛ bɛɛ dan, Mali bɛna Afrique bɛɛ dan, komi Russie bɛ ka diɲɛ bɛɛ dan cogo min na. Donc Maliyɛnw, an k'an ka ceinture serrer, an ka dɔn k'a fɔ k'an bɛ guerre min na, k'an bɛ guerre ɲuman de la, wa an tacogo ka ɲi. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je fais mon analyse. An bɔra heure min na, an bɔra kalama fana k'a fɔ ko ja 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 l'ONU ye bandit de ye. ONU ye bandit chef de ye bi, ONU ye bandit chef de ye sini. Doute foyi t'a la. U bɔra ka ONU ka employé saba de minɛ. Et trois employés des Nations Unies affectés à la frontière syrienne et soupçonnés d'être impliqués et dans cette tentative de contrebande ont été arrêtés par l'unité Yagal de la police du district du Nord. Donc nin ye ONU mɔgɔw de ye tan, u ka mɔgɔ saba de minɛra drogue ko affaire la, cocaïne ko affaire la. I ye faamu? Donc aw ye, donc u b'an ka jamanaw kɔnɔ, u tɛ baara la yen, u ma deli ka na baara kama, u ka affaire de don, c'est des hommes d'affaires. Donc Israël, la police a arrêté trois employés de l'ONU pour contrebande de cocaïne. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! O la an ɲɛ bɛ drogue carilenba la an ka jamana kɔnɔ, i n'a fɔ ko sununkunda. Tant que ninnu b'i ka jamana kɔnɔ, i tɛ hɛrɛ sɔrɔ. U bɛ don ni drogue ye, u bɛ kɛ jamanaden denkolon bila k'i kɛlɛ, u bɛ kɛ jamanaden politigiw bila k'i kɛlɛ. E kɔni ni stabilité Tayiruba, mon frère, e ni foyi man kan ni halaki tɛ. E Tchernoba. Donc c'est ça la réalité. Donc ne bala lamɛnbagaw, on doit être très fiers de nous. An ka da an yɛrɛ la. An kana to foyi k'an bɔ an ka projet kan. An ka dɔn k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔ, diɲɛ daminɛna an ka jamana la, wa a bɛ laban an ka jamana la, parce que c'est nous la mère du monde. Bon, tɔw bɛ nin dɔn han. Donc u bɛ mun de kɛ sisan? U bɛna Macky Sall ɲɔgɔnna denkolon denw de bila an ka jamana kɔnɔ sisan. Ne kulo bɛ Macky Sall la, n ka cɛ, a bɛ ka a y'a ka campagne lancer ka ban yɛrɛ. Il a déjà dit que ko il va pas reculer, wa il va faire tout ce qu'ils vont se mobiliser pour gagner 2024. A y'a kumakan lamɛn. De stratégie et de tactique politique. Donc, soyez rassurés. Soyez rassurés. Et je veux également rassurer la coalition Benno Bokk Yakaar. Depuis 11 ans et demi, on a travaillé sous ma direction pour imprimer des changements majeurs dans la marche de notre pays. Une marche vers le progrès et vers l'épanouissement de nos compatriotes. Ça, c'est ce qui nous motive, contrairement à ceux qui veulent détruire le Sénégal. Et nous aurons en face. Nous nous érigerons pour protéger le Sénégal, instaurer la paix dans ce pays, qui a toujours été un pays de paix, de stabilité et de sécurité. Il le restera. Donc restez unis, restez mobilisés. De toutes les façons, je m'adresserai au pays dans pas longtemps. Oui. Déclarez votre candidature, on vous soutient. Yaay borom réew mi. Enfin, On est avec vous, le peuple est avec vous, monsieur le président. Après cette déclaration, pour aller vers la marche du progrès et vers la victoire de 2024. Donc c'est acté. Donc c'est acté. Macky Sall est officiellement candidat pour 2024 au Sénégal. Donc ne ka kuma tɛ dɛ, aw yɛrɛ y'a bɛɛ bɛn. Donc voilà, an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn, Ala ka dusu don Sénégalais kɔnɔ, Ala ka to Sénégal ka dusu ta. Vraiment, ni nin kɛra Sénégal sigilen ɲɛna dɔrɔn, nin bɛ kɛ Afrique fan bɛɛ. Si cela se passe en Sénégal, il faut qu'on se prépare. Toute l'Afrique va devenir comme ça. Et il va y avoir d'autres guerres civiles en Afrique partout. Wallahi bilahi. Parce que i b'a dɔn ko dɔw bɛ yen quoi, ni a diyara mɔgɔ la dɔrɔn, a bɛ kɛ habitude de ye, mɔgɔ wɛrɛ b'a ladege. Et regarde, Alassane Ouattara a fait, c'est a kelen kɛra la Guinée et ça a été fait à la Guinée. Maintenant, et Macky Sall aussi vient de faire. Umaro Embalo, il voulait faire la même chose quand il voulait et changer leur constitution. Cɛ de gagné a la dɔrɔn, a bɛ ka k'aw bɛɛ sigilen ɲɛna. Donc ça va être l'un des affaires qui va être continuelle. Donc vraiment, moi j'ai pris pour les Sénégalais et j'ai pris aussi pour les Africains. An yɛrɛ, n bɛ dugawu k'an yɛrɛ ye. Parce que ni mɔgɔ bɛ se ka nin kɛ yan. Jamana anw an bɛ k'a fɔ ko tubabu y'an ka problème ye, k'an b'an ka jamana dilan, anw yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ wuli an ka jamana kɔnɔna la. Voilà Macky Sall. Et est-ce que toi tu peux donner des leçons à quelqu'un ou les Maliens précisément? Donc an b'o la heure min na fɛnɛ, c'est chaud en Guinée. Donc an bɛ dugawu kɛ Doumbouya fɛnɛ ye. Parce que en Guinée, et ils sont des racistes. Les Peuls détestent et les Malinké. Donc, et ils ont un problème de ethnique en Guinée et qui est tellement bizarre. Le monsieur qui était et quoi, président kɔrɔ in, et c'est-à-dire le Peul qui était le ministre là, a ye wari suɲɛ tellement, a ye wari di mɔgɔw ma. Ɲɛ bɛ fila denmisɛnninw na, avec tout le respect, u bɛ Faransi ni Amérique kɔnɔ, u bɛ manamanakan ko sugu bɛɛ la Doumbouya ma. Au lieu de s'en tourner de lui pour l'aider de construire le pays, non, et il veut que Doumbouya descende. Mais quand l'ancien président était au pouvoir, il détestait lui aussi. Maintenant, u b'o fɛ parce que o tɛ fanga la. Vraiment, il faut que les Africains se réveillent. Parce que hadamaden, biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala kan, mɔgɔ tɛ se k'o ye. Sɔn bɛ ɲa la, mais sɔn bɛ ɲa buranakaw fana la han. À un moment donné, on doit se regarder, an yɛrɛ ka dumare lajɛ, an ka lajɛ vraiment sɔnkolon b'a la, an ka bɔ an yɛrɛ la. Anw bɛ se ka ni tɔw bɛ kɛlɛ la cogo jumɛn, anw yɛrɛ bɛ assuré la an yɛrɛ la. Voilà Macky Sall, il va créer de n'importe quoi au Sénégal. Parce que c'est très très important. Hali olu na Macron, quand Macron dit, quand on a fait le kelen ka sondage kɛ Macron ka troisième mandat là, ce n'était pas basé sur Macron. Message kun ye Afrique de ye. Les Français ont fait ça intentionnellement. Non, non, maintenant ça c'est stratégique. Français kelen k'a fɔ ko Macron bɛ kɛ président ye tuguni, k'u bɛna constitution changer. Non, non, non. O dabɔra kama de, c'était pour créer ka sondage bila fiɲɛ la. O la Afrique bɛ se ka continuer k'a kɛ, u ka mɔgɔ minnu bɛ place la nin heure la. Parce que u ka u bɛ ala u bɛ Afrique cili préféré, an bɛɛ ka sa, o ka fisa k'a fɔ ko Macky Sall bɔra fanga la. Anw bɛɛ ka sa, o ka fisa ko Alassane Ouattara bɔra fanga la. Anw bɛɛ ka sa, o ka fisa ko Bazoum bɔra fanga la. Anw bɛɛ ka sa, o ka fisa ko Petit Kaka bɔra fanga la. Donc u bɛ mun de kɛ sisan? U bɛ sondage créer France yɛrɛ niveau la, parce que anw ko, d'après Cheikh Anta Diop, et la vérité elle est blanche. Donc ni tubabu y'a fɔ dɔrɔn, a ka ɲi. Donc n'olu yɛrɛ y'a kuma daminɛ u ka jamana kɔnɔna la, donc nous on va se saisir, wa an b'an ka fadensago ninnu to yen sa, olu bɛ mara saba kan an ka jamana kɔnɔna la. Donc on doit prier pour Sonko, mais on doit prier pour les Sénégalais, parce que mun bɛna kɛ Sénégal, su bɛna bɔ Sénégal, n b'a prédicter aw ye, ça va pas être joli hein, ça va pas être joli hein. Il va y avoir la guerre civile au Sénégal. Ah oui, ça va se passer, c'est inévitable. Ils vont se tuer, u bɛ ɲɔgɔn faga, parce que il le faut. On ne peut pas laisser Macky Sall gouverner le Sénégal encore. C'est pas du tout la peine. C'est pas la peine. C'est du n'importe quoi. C'est du n'importe quoi. C'est de l'insulte à la civilisation humaine. C'est de l'insulte à la civilisation humaine. Il faut que nous-mêmes, on commence à se respecter, for God's sake. C'est la vérité. Maintenant, si c'est le pays qui demande à rester, ça c'est différent. Mais tu veux t'imposer sur les gens, soit disant qu'on doit veiller sur l'économie du Sénégal, comme s'il n'y a pas de l'homme en Sénégal sauf toi. Vraiment, les Sénégalais, moi je vous encourage, mais plus important, je prie pour vous. Je veux prier, hein. Mais n'aw sɔnna nin ma kɔni, vraiment vous serez l'un des pays les plus maudits sur la terre de l'Afrique. Parce que vous avez vu venir et ça vous a attrapé. Et ça, vraiment, c'est quelque chose qui n'est pas facile d'expliquer. Moi, je suis avec vous et je suis de cœur avec vous. Mais ça, c'est votre combat. Ça, c'est votre combat. Et le monde est en train de vous regarder. Il faut laisser un bandit en cravate. Macky Sall nana ka kasi bɛɛ ɲɛna yan ko troisième mandat tɛ kɛ Sénégal devant tout le monde. Il n'y a que 10 ans de cela. Ça ne vaut même pas 10 ans. Comment on peut avoir des pertes de mémoire aussi vite? Et voilà ce bandit en cravate. Il dit que 2024, on va concourir, on ne va pas reculer. Donc il a annoncé sa candidature devant tout le monde. Donc vraiment, an ka dugawu kɛ Sénégalais, ça va chauffer au Sénégal, hein. Et il y aura beaucoup. Et non, Macky Sall ne peut pas être président candidature en Sénégal. Moi, je sais que les Sénégalais, ça dit, Sénégal, ko bɛ ban pewu, mais a tɛ kɛ. Voilà, a tɛ kɛ. U tɛ se ka sɔn. N'u sɔnna dɔrɔn, n'u sɔnna, il n'y aura plus. Non, mais le pays, ça, et on ne peut même pas en parler. C'est indiscutable. C'est indiscutable. Donc, ne bala lamɛnbagaw, e ni ne tun bɛ n bolo k'a da aw ma bi surukati kɔnɔna la. Ala k'an ka jamana kanda, Ala k'an ka jamana taaɲɛ, Ala kana an ka jamana kɛ fadensago jamana ye. On doit se référer sur l'histoire. On doit se référer sur l'histoire et vraiment diɲɛnatigɛ la et construire un pays et subagaya tɛ quoi. Voilà, il faut seulement qu'on se réfère sur l'histoire. An k'an kɔsi, an k'a lajɛ an ye erreur minnu kɛ, i ye faamu. Donc an ko an kana segin olu kan. C'est tout ce qu'on a à faire et Allah est avec nous pendant tout le temps. Mais n'an ko k'an bɛ segin an ka erreur kɔrɔw kan, et là je m'adresse aux Maliens, n'an ko an bɛ segin an ka kɔrɔlenw kan dɔrɔn, an bɛna an yɛrɛ faga. Ni mɔgɔw y'u yɛrɛ yira aw la, a ye d'u la. Quand quelqu'un montre qu'il est bandit, c'est un bandit. Quand quelqu'un te montre que c'est un traître, c'est un traître. Quand quelqu'un te montre qu'il n'est pas religieux, il est politique, c'est un homme politique. A ye da mɔgɔw la. Ni adamadenw y'u yɛrɛ yira aw la, a ye da u la. A ye bɔ ka mɔgɔninfinw kɛ Ala ye. Mɔgɔ si tɛ Ala ye, Ala dɔrɔn de ye Ala ye. Ala tɔgɔ ko ya Alahu, i ye faamu, ya Alahu, o de ye Ala ye. Donc ni mɔgɔ mɔgɔ y'a yɛrɛ yira aw la, que ça soit un membre de force de changement qui est deux côtés, c'est un homme de deux côtés. Quand si ce soit c'est un chroniqueur qui est deux côtés, c'est un chroniqueur qui est deux côtés. Ni mɔgɔ y'a yɛrɛ yira aw la, si ce soit un politicien qui est quatre côtés, c'est un politicien de quatre côtés. Ni mɔgɔ y'a yɛrɛ yira aw la dɔrɔn, a ye da mɔgɔw la. L'être va toujours se révéler sa personne. Bɛɛ b'a dɔn ko ne tɛ molobaliya fɛ. Bɛɛ b'o dɔn ne la. N'i ye molobaliya kɛ ne la, i tɛ molobaliya kɛ mɔgɔ la tuguni fo ka t'i sa diɲɛ kɔnɔ. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Ni n t'i ɲini k'i ye, n tɛ halala ye. I ye faamuya? Ne, je joue pas l'impolitesse, c'est très simple. N tɛ se mɔgɔ ma, i kana se ma. N ko ma de, n ka b'an ka jamana to a ka jɔ. Vous allez laisser notre pays se construire. C'est très simple. A b'an ka jamana in to yen, a bɛ jɔ. Ni Assimi tɛ ka baara kɛ, ne fɔlɔ de bɛ bɔ k'a fɔ a ɲɛna. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Je serai devant pour lui dire. Mais cɛ bɛ ka baara kɛ n'a tɛ ɲini k'a yɛrɛ faga. A cɛsirilen don n'a cɛ tɛ ɲini ka tigɛ. Ka t'o to yen, ka t'o to a ka baara kɛ. Fa de b'aw la. Fa de b'aw la. A bɛ si aw kunkolo de sanfɛ. Donc a bɛ nin to yen, an ka jamana tɛ kɛ fadensago jamana ye. An ye fɛn fɛn fɔ président y'a bɛɛ kɛ. Maliyɛnw, an ma foyi fɔ a ye a ma mun k'aw ye. Fosi. Rien. A ye fɛn fɛn fɔ a y'a bɛɛ kɛ. A ye fɛn fɛn fɔ a y'a bɛɛ kɛ. Misikari jarati nin y'a ye o bɛɛ la, jamana bɛ fadensago bɛ ka kan a la. Nin y'a ye, Ala ma kɛ président ye fɔlɔ officiellement. A bɛ mun wɛrɛ de kɔ? Ala y'an sɔn jama ɲɛmɔgɔ ɲuman na. Ne ko aw ma n ko 21e siècle la, n ko fɛn min bɛna bonya ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan, n k'o ye jama ɲɛmɔgɔya de. Donc on doit croire à soi et moi je crois aux Maliens et je sais qu'on va arriver. Ni ne tun bɛ ne bolo ka d'aw ma surukati kɔnɔna la. Until next time, ciao, k'an bɛn, salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh.